lamini e cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Grand Kidjulu Kamara ni y'an sigilen jɛgɛ fɔ ka kunnafoni bala kɛnɛ kan Elhadji an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ntomo bɔ kun ye fɛrɛ la dɔn ye Grand Kidjulu bila kun wɛrɛ tɛ anw na baara min taara ka di an ma k'an ka lakali cogo cɛɲuman la Grand Kidjulu maa minnu sigilen bɛ k'a lamɛn k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Anderbuka nɔ Grand Kidjulu an b'u fo k'u waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an lamɛn radio Jɛgɛfɔ officiel fɛ minnu bɛ k'an lamɛn min ye a mana kɛ réseau fɛn fɛn ye ka taa bila canal la Grand Kidjulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo ale ni radio minnu kɛn bɛ k'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ni ciw ka bonya la u ni ciw ka danaya la Grand Kidjulu k'a fɔ i ma k'i sama ka tila k'a fɔ i ma k'i sunsan o man di dɛ maa minnu bɛ k'a fɔ ko Jɛgɛfɔ ye sama ye Grand Kidjulu an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ni ce u ka hakili ɲuman tali la u b'a dɔn k'a fɔ ko Jɛgɛfɔ hakilina mun b'a la o de ye baara kɛcogo ɲuman ye jamajɛ baara de bɛ Jɛgɛfɔ kɔnɔ dugu ma jɛ ka ban Grand Kidjulu an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔ b'a bila da min na dɔ b'a ta o da kelen na a bɛɛ kun ye ɲinifɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye ni ka jɛmu ka dumanw lamaga ka di lamɛnnikɛlaw ma Grand Kidjulu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa sɔrɔ baara taabolo fila nin ye bi ye alamisa ye donba don don barikama don Grand Kidjulu nka min ye alamisa ye hali ni dɔw hakilina ye filan fila ye Grand Kidjulu sen kelen bɛ kɛnɛ kan sen kelen bɛ yan fɛ Grand Kidjulu min ye maa min bɛ k'i tara walen don waati bɛɛ ni nu ma kɔlɔsi a laban i bɛ sɔn ka taa kolosalikɛlaw fɛ Grand nka min ye bi ye i bɛ kɛnɛ kan Grand Kidjulu i n'a fɔ o ye kɔrɔlanko ye Mamutu Kamara k'a fo k'a waleɲuman dɔn ale de bolo bɛ nɛgɛ la e n'ale ye bali dayɛlɛ kabini 5 heures radio Jɛgɛfɔ officiel YouTube TikTok o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Amedi ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn Grand kuma ma di da kelen na dɛ e ko cogo di Elhadji karamɔgɔ Buwa kini bɛ kɛ yɔrɔ min siɲɛni bɛ kɛ o yɔrɔ kelen na o ye tiɲɛ ye o de la alamisa an bɛ kɔrɔtɔ a ka se sɛbɛnnikɛlaw minnu ka sɛbɛnni kɛ an b'an ka kasabi don a la n'an nana n'a ye an b'a latɔmɔ bakuruba k'an sigi lakalili o de kɛlen don wajibi ye anw ma o tuma karamɔgɔ Buwa ne y'i labɛn ne k'an labɛn nɛgɛtigiw k'u labɛn anw bɛ mun kɛ ka kunnafoni k'a suuru kɛnɛ fili bolo Grand nin ye donkan ye an bɛ taa Mamutu fan fɛ an bɛ tila ka na ayiwa kɛnɛ a dayɛlɛlen filɛ maaw kɔrɔtɔlen don i b'i bolo don e bolo ni sɛbɛnfura fɔlɔ min ma bɔ i k'o lakale an ye Grand ne bolo ɲɛ fɔlɔ o ye politicien africain maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Musa Kulubali min ye masasi Musa ko Grand a ko Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta Grand i b'a ye k'a fɔ k'a ye Mali ɲɛda yɛlɛma dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Grand i ko bɛɛ bɛ maa min ye i mana fɛn fɛn d'o ma o t'o tigi fa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye général d'armée Assimi Goïta lajɛ Grand a nafura dama jamana in kɔnɔ san 5 Grand a ye Mali ɲɛda yɛlɛma nɔbilaw de dan bɛ ɲɔgɔn kan surasikɛ don Grand a galabu ka kɛnɛ a cɛ ka ɲi sara b'a la a b'a kɛ jamana fɛ kojugu Grand sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Mali jamanakuntigi lajɛ malidenw de kɛmɛ k'an bolo fila kɔrɔtan jamanakuntigi min tun bɛ n'anw bɛ k'a ɲini an y'a sɔrɔ Ala y'a di an ma an bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn Grand min ye jamanakuntigi ye a ka tɛmɛ n'a ka baara ye baara o baara n'a bɛ k'a kɛ a bɛ ka kɛ Mali ka nafa ni tɔnɔ de kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Grand n'i y'o baarakɛtaw lajɛ min ye tigɛnɔbila min tun bɛ an ni nansarala cɛ Grand a ye yɛlɛma don ko la kɛrɛnkɛrɛnna min ye Faransi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Faransi ye i b'a ye k'a fɔ Grand ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wele min ye kabini an bɛnbakɛw tile gɛlɛya mun dalen bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ don an ka jamana kɔnɔ mun ka d'u ye u bɛ bɔ min ka d'u ye min ye Mali jamanakuntigi ye n'o ye surasikɛ général d'armée Assimi Goïta a ko petew abadaw tɛ kɛ n'aw bɛ don a bɛ don Mali ka yamaruya de kɔnɔ min ye général de Gaulle o tile banna min ye jɔnya tile banna Grand aw bɛ min dɔn anw yɛrɛ b'o dɔn aw bɛ se min na anw yɛrɛ bɛ se o la Grand an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye n'a kɛra jagoya ye Grand i b'a ye k'a fɔ o jagoya tɛ ɲɛ yan bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ Grand n'i y'an ka jamana yɛrɛ munumunu cogo lajɛ fɛn caman tun bɛ a tun fɔra ko tɛ se ka kɛ min ye général d'armée Assimi Goïta Grand a y'a bɛɛ kɛ n'i ye Mali ka constitution lajɛ 2023 min y'o kura taara
matema ka boye ni ye politique nganyanganya ni nyugo lajɛ grand ke ba ye ka fɔ kɛra fo jango jamana bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ hakilina kura minnu bɛ yen o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na grand ke matema ka boye min ye kuranko ye a ko gɛlɛyaba bɛ kuranko la jamana in kɔnɔ nka min ye jamanakuntigi gɛlɛya o gɛlɛya bɛ kuranko la k'a b'a kalama n'i y'a lajɛ kuranbonto dɔ bɛ yen a bɛ ko saba dilan jamana in kɔnɔ n'o ye sanangɔrɔba safo cɛkadugu ye n'o baaraw banna min ye kasan bɛ ka waati ye grand ke ko de bɛna sɔrɔ ka di jamanadenw ma min y'o kasan ye o bɛna dugu min labɔ ko de ka ca fo k'a dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye kɔdimini kura lajɛ grand ke min ye anw ta ye kɔmɔ ye kɔmɔ ma bɔ k'an ka boli k'an dogo kun kɛ b'o ye min y'an ka jamana ye u bɛna n'u ka mansibaw de k'a cɛci ni ka sanu n'a marijan ne ka cɛ ka taa n'a ye k'anw ta kɛ bololasɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mali jamanakuntigi n'o ye sɔrɔsikɛ jenerali Darme Asimi Goyita a ko an ka dugukolo y'an ta ye n'aw de nana k'a b'a larawuli an b'a de fɔ k'a da ɲɔgɔn tigɛ anw ta ye nin ye aw ta filɛ n'aw jɛna n'o ye a b'a ka baara kɛ n'aw yɛrɛ ma jɛ n'o ye o tuma salamu lafiya mali dan tɛ sanu bɔ jamana ye aw bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko min y'o baara kura min kɛra k'o de kɛra nafa ni tɔnɔ ye mali ye miliyari min sɔrɔ o la k'o ka ca fo k'a dama tɛmɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min y'an ka collectivités ye n'o y'an ka sigida mairies ye i b'a ye k'a fɔ miliyari 18 o taara ka d'olu ma grand que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ka k'an ka jamana in kɔnɔ sanu bɛ ka b'u ka commune minnu na o ka kɛ olu ka taxe sara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ kuranko grand que k'ala tɛna mɛn ko bɛna nɔgɔya an ka jamana in kɔnɔ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye i b'a ye k'a fɔ lithium ye k'o yera Gulamina ale bɛ Buguni marabolo la sɛbɛnnikɛla ko min ye sanubɔyɔrɔ 1 sanubɔyɔrɔ 2 k'o de fana bɛna kɛ nafasɔrɔ belebeleba ye don n'a nataw la faso Mali kɔnɔ min ye raffinerie o min tun t'an ka jamana tɔgɔ la hali n'a tun bɛ privé la Mali tɔgɔ la raffinerie tun tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko min ye raffinerie ye i b'a ye k'a fɔ n'u tun bɛ k'o di Rusiw ma grand que olu de fana bɛ k'o jɔ nin waati la zone aéroportuaire la u bɛna kɛ belebeleba ye min b'a to Mali sanu o sanu bɛ bɔ jamana tɔgɔ la grand que a bɔgɔlama kana ta bilen a bɛɛ lajɛlen ka ko k'a tɛntɛn k'a sɛgɛsɛgɛ min k'a bila an ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko k'o fana ye ko belebeleba ye a ko n'i ye kow taabolo lajɛ a ko Mali bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ ko ye min ye digitalisation min b'a to an ka cakɛda caman bɛ yen nafolo a kuma ka fɔ da kɔnɔ nka kana ye ɲɛ na sɛbɛnnikɛla ko min ye wari donni bolo la grand que i b'a ye k'a fɔ sitanɛ bɛ wari la dɛ hakilinaw bɛ se ka na min ye i b'a ye k'a fɔ tabali jukɔrɔfɛn o bɛ sɔn ka ye yɔrɔ caman na yaasa k'o bɔ yen min b'a to wari bɛ se ka ci nɛgɛjuru fɛ jamanakuntigi y'o baara kɛ ko jɔn tun b'a dɔn ko bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ qui dit mieux sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali jamanakuntigi n'o de ye sɔrɔsikɛ Asimi Goyita grand que k'a ye min ta ka Mali sɛgɛrɛ an bɛ don min na ko bi tiɲɛ yɛrɛ la ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ a bɛ se ka lakale i wasalen nisɔndiyalen ko hali bi k'a ka tɛmɛ n'a ka baara ye ko sabu an b'an ka faso fɛ kunnafoni filanan ye an ye min bɔ les politiciens africains kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don u ka sɛbɛnni bi ta in a duma timi Sukaro di Ndamaro Tɛmandaso o dun o kɛnɛ sugu ne de ye ngolongoloba ye ne de bɛ sa ye a fɔra an ye mɛnɛ ko duman ka di ye o duman bɛ yɔrɔ la hali ko n'i bɛ ba tigɛ nɔngɔn na k'i labɛn ne b'o la dɛ i kabara o tuma Asimu k'a ka tɛmɛ n'a ye a gasi t'a la soir de Bamako mun bɛ sɛbɛnnikɛla kuma na a ko cogo di sɛbɛnnikɛla de tɔgɔ ko Mamina Dumbuya muso ba Maminɛ a ka kalimungala a da ka di kojugu ko Konowari namu tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ se k'a kɛ a bɛ se ka a tɛ kɛ fana nka a lawaleyara Konowarikaw k'u kɛn bɛ k'u bolo de manabɔ Burukina ani Mali o nɔfɛya kuma b'a la a filɛ dɛ Maminɛ a ka nin kalimungala ko tarata tɛmɛnen minisiri min n'a bɛ Konowarikaw tɔgɔ la a bɛ défense kunna vice premier ministre fana don Tɛnɛ Birama Watara ko wuli bali ko ye k'a y'i tɛgɛ jan an ka jamanaw nɔfɛ filɛ dɛ o ma bala n'aw ka tɛgɛ jan Bamakɔ nɔfɛ ka tɛgɛ jan Wagadugu nɔfɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'a nin wuli ka jɔ tɛ dɔwɛrɛ ko ye jumɛn Buwa Jabate terrorisme ala la a kɛn bɛ ka jigin farafinduguw ka yafuma bɛ a la i b'a ye ko n'i ko k'i bɛ nin kɛlɛ kɛ i kelen ka
terrorisme kɛlɛ ko maa kelen tɛ se tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hakiliw kɛ kelen ye fara ɲɔgɔn kan n'a y'o kɛ k'a bɛ nɔbɔ ko la nin ko in bɛ sen na ko n'o wari ala la o dun y'a sɔrɔ an ka sɔrɔdasiw minnu n'olu b'an kunna bi alliance des états du Sahel AES ministre ivoirien ko dun y'a sɔrɔ ala la an n'olu man di ten kosɛbɛ o la sa coup d'état min ni o kɛra o coup d'état wulikajɔ telima min kɛra ka sin ka baara teriya siraw ka sin k'o jɔ yɔrɔnin ɲɛ kelen juin kalo san 2024 kɔrɔfɔw tun bɛ ka kɛ yakuma bɛ a la Burkina yakuma b'a la olu ni ɲɔgɔn cɛ frontières lakanali ko la ko a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ ala la sira min tun bɛ yen k'o sira k'o tigɛra pewu o sira tigɛ yakuma bɛ a la o kɛra sababu ye gɛrɛ ɲɔgɔn na o de nana gɛlɛya ka an mabɔ ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ an ka maa tɛ ɲɔgɔn ye foyi ala teriya o ye o gɛlɛya jɛɲɔgɔnya k'o ye o gɛlɛya o bɛɛ kɔni b'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ dugu fana bɛ dugu la an n'olu fana tun man di Faransi bɛ o la minisiri a ye nin kɔrɔfɔ ko k'a to Faransi bango ka yakuma b'a la ala la ko an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa baara bɛ kɛ Buwa Jabatɛ banbaganci minnu b'an kɔ n'o ye groupe islamiste ye Jinim ka taa se n'olu faralen don Al-Qaïda kan ka wuli ka jɔ kɛ ka binganiw k'o ta k'o ɲɛsin an na ala koniwarikaw ko k'an bɛ jɛ ka baara kɛ k'ale kɔni ɲɛ b'o la ko non ko a bɛ bɔ a ko la o de la sa teriya sira ko an ka don an ni ɲɔgɔn cɛ yakuma b'a la nka i bɛna ka na ye kabini san 2021 Buwa gouvernement yakuma b'a la wuli ka jɔ kuraw olu kɛra ɲɛsin fanga wɛrɛw olu kɛra k'i ɲɛsin jamana wɛrɛw ma olu kɛra yakuma b'a la militaire kunda n'o ye surasi kunda ye i bɛna ka na ye surasi 3000 3000 ba saba yɛrɛ surasi o don 3000 yakuma b'a la k'o kun bɛ ayiwa Abidjan tilebi yan fan fɛ yaasa kana o bɛ se ka sabati nka Buwa i bɛna ye Abidjankaw k'u kɔni hakilina min bɛ u la u bɛ nin waleya bɛɛ lajɛlen kɛ jihadiste ninnu dɔwɛrɛ tɛ koyi k'an ka denmisɛnninw ta ka taa n'olu ye ka t'u don jagoya baaraw la o n'a damanda ko o de kɛn bɛ ka gɛlɛya ko k'o don kow la nka ka jihadiste ninnu kɔni kɛlɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan Buwa Jabatɛ k'ale ɲɛ bɛ o de la o kɛlɛ ko o da ka di an bɛɛ lajɛlen la ko n'i ko i bɛ taa i yɛrɛ ye ka taa kɛlɛ kɛ nin jugu ninnu kama Buwa k'a ka gɛlɛn dɛ k'u kɛlɛ man di ye minisiri Birahima Ouattara ministre de la défense Côte d'Ivoire a ka kɔrɔfɔ o de bɔra ninnu ka yakuma b'a la ko tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔnya ani ɲɔgɔn cɛ ko an ka taa o fɛ n'o kɛra ko dɔ bɛ bɔ ko ye o de la sa a kɔni y'a jira yakuma b'a la n'an ye nin wuli ka jɔ kɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala la ko an hakili bɛ fɛn fɛn na k'o bɛɛ lajɛlen k'o bɛ sabati sɛbɛn o nɔ de bɔra Mamana Dumbuya fɛ Suware Bamako ale kɔnɔ sɛbɛn jumɛn b'e bolo sisan garankɛ koko kunkurunin ka ɲi maa ni sigiɲɔgɔn cɛ ni kumakan kunkurunin ne bɛ n tigɛ don le Suware de Bamako sɛbɛnnikɛla o ye Mayimuna Dumbuya tɛnɛ Mayi Sarama Mayi ko garankɛ ni fɛn dari la min tɛ tiɲɛ ye n'i y'i sigi k'i mankun garankɛ a bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko garankɛ min ye Mali jugu maa minnu bɛ ka mangoya ni cuwa tiɲɛ ni juguya ta ka Mali sɛgɛrɛ garankɛ i b'a ye k'a fɔ k'u tɛna fanga sɔrɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye kunnasini ye n'o de bɛnna ni juin kalo tile 17 garankɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye maa dɔ bɛ yen olu kɔni y'a lajɛ réseaux sociaux n'o de fɔra bi o bɛ téléphone Android tigiw olu b'o si dɔn sɛbɛnnikɛla ko garankɛ o ye communiqué dɔ labɛn ka monter ngalon ni k'o dada ɲɔgɔn kan ni ka yira k'a fɔ ko Mali jamana k'an bɛ ka dɛsɛ garankɛ min ye sarakɛlaw ye ko don n'a nataw la garankɛ ko jamana gouvernement yɛrɛ de bɛna décider ni ka jagoya ni ka jɔni fɔri ka bɔ sarakɛlaw sara la o ma tɛmɛ ka bɔ yen garankɛ nafasɔrɔ sira caman bɛ yen min kɔni impôt ni taxe ye ko dɔ bɛna fara olu bɛɛ kan min b'a to kɛsu bɛ se ka fa ko nkalonfin don k'an ka taa mago la juguya kuma don Buwa ne dun hakili la fɔra ko o réseau kan fɛn ninnu k'an k'u to yen a fake news ka ca dɛ
tiɲɛw bɛ u kana nkalon da jamana la sa nkalon kɔni tigɛ tugu bari jamana cogoya tiɲɛ ka mangoya garanke i ye maa ye sɛbɛ la e ye sɛbɛkɛla jumɛn ko jugu t'a la Mali bɛ daminɛ bi jugu min bɛ Mali la bi garanke i b'a compter f'i bɛ sɛgɛn sɛbɛnnikɛla n'o ye Tɛnɛ Mayi Sarama garanke a y'a yira k'a fɔ nin nkalon tigɛ kuma min kɛra ni ka cogoya tiɲɛ ta k'a lase Mali gouvernement ma garanke ka Mali gouvernement mangoya garanke i b'a ye k'a fɔ Mali ministre d'État n'o ye ministre de l'économie et des finances ye n'o ye Alfuseni Sanu ye a y'a yira k'a fɔ ale tɛna sigi ka daminɛ garanke jamana tɔgɔ la a yɛrɛ bɔra ni ka kuma a bugunatigɛ filɛ nin ye sɛbɛnfura kɔnɔ n'o ye l'histoire de Bamako a bɔra ka mun fɔ a ko jamanadenw y'a hakili sigi Mali jamana gouvernement garanke a nakun ye fɛn mun ye o de ye ka ɲuman ɲini ka di jamanadenw ma o de ye ka jamana in ka jɔ gɛlɛya mun bɛ jamana in kɔnɔ k'o ta ka bɔ yen min ye jamana ye n'a ye wariko hakilina fɛn fɛn ta garanke ko tɛ cun maaw kan n'a ye labɛn fɛn fɛn kɛ ko tɛ cun maaw kan sigikafɔ ye damu ye nka kuma min filɛ nin ye réseau kan ko dɔ de bɛna tigɛ ka bɔ maaw sara la dɔ de bɛna fara maaw ka impôt ni taxe kan ko nkalonfin don a tɛ gouvernement kɔnɔ bi a m'a fɔ bi a m'a fɔ sini wa a tɛna k'an ka jamana in kɔnɔ Mali gouvernement garanke k'an ma dɛsɛ ka s'o ma garanke ala barika la an bɛ ka baara minnu k'an diinɛ n'an ŋaniya la an ka nafasɔrɔ sira minnu b'an bolo garanke ko bɛ Mali balo bi min ye Mali bɛ ka taa taabolo min kan maa ka wari juru t'an na maa ka honte an yɛrɛ ka halala wari garanke ko de bɛ ka min kɛ Mali ye bi o juguya dɛ k'o de kuma filɛ nin ye i ye kow ye garanke sɛbɛnnikɛla ko n'o ye ministre d'État Alfuseni Sanu a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye nin baarakɛbaaw ye k'u ka nin janfa ni juguya k'a tɛna ɲɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ o tuma ko jamanadenw an ka tɛmɛ n'an mago ye an k'an kun kɛ tan kɔ ye sabu baarakɛla ko senkan tɛ sumaya o kɔ abada kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'histoire de Bamako Tɛnɛ Mayi Sarama ale ka sɛbɛnni don Jabate naamu mun de bɛ nin mɔgɔw bila nin na de juguya kɛ wala barantanya e tɛ Mali dɔn wa wala baratana garanke Mali juguya an bɛ taa lahara kana tɛ ban bɛɛ ni Ala cɛ hali n'an sigira ka kuma hala kibaru o t'a ban ni diɲɛ jamana si tɛ kelen i bolo don ɲɛ n tɛgɛ don naamu la sirène mun bɛ yen buwa a fɔ n ye ko tasuma de wulila yafuma b'a la ka kɛ sababu ye ka muso dɔ ni to a la muso in naamu ala la taji de jenina sokɔnɔla la muso ye ale kɔni joginna k'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la naamu lɛri damadɔ a jɛntɔ an ye a filɛ dɛ o la sa naamu sirɛni ale maaw de wulila ka se a kuma kan a ko di Buwa Jabate i bɛna ka n'a ye bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔlen bɛ ka taji ta ka taa mara cogo jugu faamaw ko k'u tɛ jɛnɛ ko k'a dabila essence k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa sɔngɔ sigi a kan k'i b'a feere ko tajiko gɛlɛya k'u tɛ jɛn n'a ye k'u k'a dabila Buwa nin waleya in ko a ko k'u bɛ ka tɛmɛ a fɛ a ɲɔ ɲalen d'u bolo sabu nin waleya nin kɛra nafaji ye an ka commune 1 yɛrɛ la Bamakɔ district a kɔnɔna la i bɛna ka n'a ye Buwa k'a ko k'a gɛlɛyara koyi k'a kɛra sababu ye muso dɔ k'a to a la tasuma mɛnɛ o fɛ yakuma b'a la dɔgɔkun tɛmɛnen i bɛna ye a bɛ kalo damadɔ bɔ Mali bɛɛ kɔni b'a dɔn tajiko gɛlɛya k'an bɔ o kɛnɛ kɔnɔ nka an ka sɔrɔsiw u bɛ wuli ka jɔ la ka an ka citerni ninnu ka tugu u kɔ k'u dɔdɔliman dɔ fo k'u lase taji bondenw ma taji kan ka taa yɛlɛma yɔrɔ min n'an b'a san k'a k'an ka mobiliw n'an ka motow kɔnɔ an ka katakataniw ja dɔw fana de b'o la olu bɛ feereko jugu la ka taji yafuma b'a la litiri 20 bidon kɔnɔ ka t'o mara nin kamalen nin de Ala minɛ ka taa nin mara a ka so k'a kɛra an fɛ commune 1 na n'u dun y'a kɛ ni gɛlɛya kɛra u bɛ sɔngɔ de yɛlɛ a kan faso yɛrɛ ka sɔngɔ o tɛ sɔngɔ min ye a yɔrɔ tɔgɔ ma fɔ a yɔrɔ fɔra nafaji de don commune nafaji commune n y'a fɔ a kabini daminɛ o naamu Bamakɔ district la kɔni Buwa k'a ko gɛlɛyara dɛ nin don naamu u bɛ ka taji mara yɔrɔ min ja ni gabugu dɔ de ka surun ɲɔgɔn na tobilikɛ gabugu tasuma de wulila mɔgɔ kɔni t'a dɔn tasuma wuli cogo k'ale sini k'u bɛ ka o ɲɛɲini o ɲɛ tɛ ka sɔrɔ tasuma in nana cogo min u ma se k'a dɔn nka kangari kɔni dara a ka dabila ninnu kɔni ye tulo gɛlɛya k'o kɛ kamalenin dɔ yakuma b'a la ale bugunatigɛ u ko MD ale de tun bɛ nin taji k'o mara a ka so kɔnɔ yakuma b'a la bidon litiri 20 bidon don taji kɛ n b'a kɔnɔ k'a kɛ gojo ka
so fana ite so ingoni mbe gabugu de kera tobile ke babugu o lasa ibina kana ye tasuma de wulila boa tasuma afanga bonyana mais machit kelenta doko tasuma a wulila wuli soko bina o de lasa ni ndongele ko abena sibirido de ma boa ka gelara da tasuma wuli eminde aya laje ko abe fereke ko ka tasuma ko yin ko ka dalasa bidondo de pana o bido de tira kata akoroke muso soro o be mina nogo ko la sungo on tarabaso ko bi ka tasuma wulo la yo che garagara la muso yin ko amako FC koroke muso du ya che garagara la ka doktora so ko segere boiler de mado muso nyetu bidon min chira o de ko ngara sababu ye ka muso ka ninkene ka karaba o ke minge polisu wele o dun nana o yoro bele jilela eminde o ye fereke ko do berela kata na ye ko jiningali ko bita semala yasa ni ko yimise ka nyedon chugo bi taji bidon go nun nana marabolo so kono chugo bi wajabate kuna mfuni ni anyini sa lo ka bola siren kono basiri sembara ale ka sebedu grage ka do fere ka kuma ka kabini ni taji ko damne la kan garibe ka da dugudon ye grage anga taji marayoro anga keregere grage so onna ti taji marayoro o te taji marayoro re grage ali station amanga sigi mo chela station munu tasuma ta mo chela be ya chaman ye mati kasara nyine ngani ala ya keni kasara nana grage mashibabu so bo e ka taji ka kikun ka do mara ikasono grage kibitla ko kikun doni ni kasara nana don tienli do no o mana fora ki yere kera nyi sababu ye ki ka manifin ni ngene karaba grage ma bi so wa o manga laje grage degumbe o na taw ta ngana degun ra fara degunga na yi min kan kun anga daw ma no bana na ndo ra suranga wakili dola ga ka fode ka planke ka ta reserve bla reserve la ba me ke nyaji yere wallahi atani bwa kani biche bidon ku mene kun katli bidon ne ne kun taji sa ne ma bo ngome doni ngola ne o bidon fili depuis ala kanda ka do mara ma deli ka kilata ne ndafli ma deli ka fie granga bi santambo gazi bara be sokona ka fa ka barala granga bara kuma tala grange gazi bara do ke jamana ko ka manifun fa ku fa ka dala non ka ni yisiki ka laje granga ka ma fa de ka telefon ka dama kum fa kum grange yera kun soro mandogo anga yera nyine anga ni makara grange ne bentigado minye le reflet d'Afrique akodi ma sebeni ke oye baraji touré baraji ko grange minye al-islamaw ye grange ko min fura kera minye au conseil islamique du Mali grange kaye wele bla al-islamaw ma e baye ka fo minye anga do dakelen fe ka bo dakelen fe anga masa jalaki bali anga dele grange anga nganiyaw ke kelenye janko amel degun min kono grange Mali bi se ka yera soro ka bo degun kono grange gela mun dame nyon kan Mali bi se ka yera soro ka bo gela no kono minye au conseil islamique du Mali anyama ba no ye basande shirifuka minye Sheikh Ousmane Madani Sherifu Aidara o kuma ko min ko ne kunye ale de ya layne ni mbara mbese ka ke sabani kala ko grange minye dina nyemaw ye jira jakulu nyemaw minye ladala nyemaw grange baye ka fo wele blala mawma grange minye politique ma koro ye sabani kala ko tege woro nyugon ko faraka cha wele kunye femu ye bela jile mbo don grange ngangane yo ke kelenye Mali ale de yam bela jile fatien ye grange ni Mali chena a chena mbey na nyana anyana mbeye jango minye kenan ye ka tumbla me minam kono o de beni kilian minan ye sabani kala ko ako minye al-islamu ye do wuke sabu aforo ko bela jele mati da kuna di don do wuka ke minye ala delu ka ke grange jamana ka suma ma munu be ka marake grange u ka se ka benkula ku tiga di nyogoma grange minye jamana don ye am bela jele ka benkula nin kan tiga di nyogoma grange minye jamana ye akase ka baski ka boni kono Mali be toro mina be ko beba don ka ma se ka nyefo nyonye sabani kala ko mate be ka boy al qur'an kalam belel bakera o tarani ko kalfa dola aka qur'an kala ka kala dina nan ngani yaye grange minye ji muso ye fo be bo nyefe ala ni qur'an kala nguma mate be ka boy minye sigri de lawye kalima danuma minye anga dine amma jamu minye anga islamiya amma jamu minye jamana ye ka kanudo mawdu suguna minye dadu nan bela jelela sabani kala ko minye forobas delu kera
grand ke jamana in bɛ se ka suma jamana in bɛ se ka ja jamana in bɛ se ka jɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kɛnɛ nabaw ye i b'a ye k'a fɔ a yirala k'a fɔ grand ke an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma min ye furuku grand ke jamana in kɔnɔ nafa t'a la n'a ma jamana in tiɲɛ a t'a jɔ abada sɛbɛnnikɛla ko min y'an bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye fɛn mun ye n'o de ye Mali ye ko mun an tɛ bɛn ko la Mali ko la dɛ mun na e ka dɔnta ye min ye maa wɛrɛ ka dɔnta ye min ye mun na an bɛɛ lajɛlen t'an ka dɔnta fara ɲɔgɔn kan grand ke ni ka Mali jɔ ko de jɔli gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ min ye jamana in ye k'a tɛ tɔnɔma da min kɔni ye diinɛ ɲɛmaw ye grand ke u y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ grand ke nin kɛnɛ in o kuma ɲɔgɔnna ka caya nin kɛnɛ in grand ke fɛn minnu fɔra kɛnɛ kan maaw ka k'a kɛcogo la maaw kana sigi bilen grand ke maaw ka deli kɛ misiriw kɔnɔ maaw ka deli k'u ka alabatuyɔrɔ la maaw ka deli kɛ grand ke u mana kɛ sokɔnɔnaw la maaw ka deli kɛ u b'u senfɛ waati o waati grand ke ko sabu masa Jalaki Bali a ko an ka deli an mana kɛ ko la grand ke anw de ye deli kɛbaa ye ale de y'a minɛbaa ye o tuma an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ hakilina ni ŋaniya minnu taara nin kɛnɛba in kan nin kɛnɛ salen kan ala k'a bɛɛ minɛ an ka jamana ye ala k'an bɛn kelen ma grand ke ala ka jamana in suma ala ka Mali tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ la kunnafoni fila de an ye min bɔ le reflet d'Afrique Baraji Touré ale ka sɛbɛnni don Bɔjɛbate ye min fɔ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛn don da kelen fɛ bɔ da kelen fɛ a ɲɔgɔnna tɛ yen o ye tiɲɛ dɛ n'i kɔni dɛsɛr'o la e ye dugu cila ye jamana cila i n'anw tɛ jɛ o ye tiɲɛ ne de bɛ n t'o kɔnɔ sa nouvelle horizon mun bɛ yen ne tɛgɛ bi don a don buwa an ka duwanyew minnu bɛ laraweli kɛ buwa k'u bɛ wuli ka jɔ la dɛ o ye tiɲɛ dɛ Bamakɔ district kɔnɔ yan duwanyew ala la k'u ye tɔni 8 sogo kɛnɛ a nalen bɛ ka bɔ yɔrɔ min hali maa t'a dugu dɔn tuguni nin kɛ bɛ don o don ye dɛ walayi sige i bɛn'a ye kunnafoni min n'a bɛ a kɔrɔfɔ fɔ duwanyew yɛrɛ fanfɛ kunnafoni don k'u ye wuli ka jɔ kɛ baara in k'u y'a dabɔ don dɔ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 6 tɛmɛnen ni sanga 30 n'a kama ko 6 heures du matin k'o de kɛra sababu ye ala la 646 o carton carton 646 o minɛ o sogo kɛnɛ wa sogo minnu don sogo kamanama ko di sɛ tɛ dɛ o sɛw ani kamiw o b'olu de kofɔ n'o tɛmɛna o b'o ye buwa ko sogo in bɔla fan min fɛ sigana yɔrɔ don sabu maa dan t'a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen o b'o ye i bɛn'a ye carton 442 k'o ye biɲɛ ye ko ni sogo bɛɛ fan bɛɛ biɲɛ ko muru tɛ ta fo ka ne daji cɛya a fɔra ye ko miɲɛ b'i la o n ye miɲɛtɔ ye dɛ i ye maa min ye sogo tɛ n kulɔ ko n'o tɛ maa tɛ sogo dun k'i bɔ cɛ tɛ n kulɔ o carton 440 k'o kun ye biɲɛ de ye wa misi biɲɛ ko ye ko nalen bɔ ka bɔ dugu la dugu min n'a bɛ Azatigi dugu kofɔ ya kuma b'a la o de b'a to ko n'i y'a jate k'a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn 7880 kilogrammes ba 7 880 o sogo o kilogrammes kunnafoni kɔni b'a fɔ buwa cogo min n'u y'a salo kɛnɛ a kɔnɔ ko jagofɛn minnu filɛ nin ye ja buwa k'a tun bɛ hali de Bamako o fan dɔ de la Bamakɔ yan u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ min kɛ sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ ko nana yira agent kɔni ye min jateminɛ ko ko u ka bɛ min ma olu bi se kuma min ko y'a sɔrɔ ko mobili 2 n'o ye camion bɛnni ye k'o de nana fɛn in bila ko ka tɛmɛ taayɔrɔ yɛrɛ man dɔn olu la bilen yɛrɛ olu tɛmɛna ya kuma b'a la bɛ min ma se kɛnɛ kɔnɔ ala la olu ka wuli ka jɔ k'o de kɛra sababu ye ya kuma b'a la a ko tɔ bɛɛ lajɛlen a ka se ka ɲɛdɔn hali duwanyew u bɛ baara min na bɛɛ kɔni b'a dɔn a sigana fɛn da dumuni a bɛɛ lajɛlen n'u y'a fɛn fɛn ye ko b'a bɛɛ wa duwanye ninnu kɔni kɛn bɛ ka nin fɛn ko a dala kuru ko yanni a jeni waati cɛ sabu a duntɔ tɛ a tɛ di la commerçant ma k'u bɛ tasuma don a bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ jeni yaasa a ka taa di wara filaso la o fana ye tiɲɛ dɛ nka n'a y'a sɔrɔ a tɛ fɛn k'olu fana na dɛ n'a tɛ fɛn k'an ka sogo la an ka warabaw n'an ka Mali a n'an ka timaw a n'an ka miliyɔnba ninnu gɔnjigibaw n'a tɛ fɛn k'u la olu balo sɔrɔla nin y'olu ka seliba ye n'a dir'u ma u ka seliba kɛnɛ o y'o ye buwa duwanye ninnu kɔni u kalika de don fɛn fɛn n'a bɛ kɛ sababu ye ko k'an bana ko da dumuni don k'a ti don dugu in kɔnɔ olu jɔ a don dɔrɔn k'olu bɛ tɛgɛ k'a tigi la ka tɛgɛ kɛ
a dumuni fɛn sugu la k'a bɛɛ lajɛlen salo k'a yira jama la ne min kan ka kɛ min ye k'o bɛ ko ye kɛ fila t'a la koyi u b'a jeni de k'a bɔ dugu kɔnɔ k'a bɔ an senkɔrɔ pepepe o la sa ko n'i y'a ko ta k'a lajɛ ɲɛkɔrɔ bon a ko dɔn ye k'u bɛ wuli ka jɔ de la su fara tile kan yaasa anw bɛ se ka lakana cogoya min na banajugu kana an sɔrɔ wa an ka jagokɛlaw fana b'u ka jago mun kɛ yaasa kasabi ka sɔrɔ sabu nin tɛ kasabi jɛlen ye k'u b'o baara bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnfura Demba Koité Demba Conte disons ale ka sɛbɛn dɔ y'a kuma b'a la ka bɔ nouvelle zone kɔnɔ Garanke sɛgɛnnafiɲɛ bɔ bɛ kɔbɔsuruku kan di yan Garanke an bɛ taa Mamutu fan fɛ kunnafoni tɔ karamɔgɔ Buwa Jabate kalandenni ni karamɔgɔba an seginna tuguni ka don kumakɛso in kɔnɔ kumakɛso min n'a tɔgɔ dalen don Sɔrɔmɛ Cam na o tuma sɛbɛnfura min b'i bolo ala ka di Garanke tuguni le politicien africain a ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ Garanke o de ye min ye Abdurahamani Alasani Mayiga sɛbɛnnikɛla ko Garanke min ye AES dirigeant maa saba sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni ye bɛnkan tigɛ di ɲɔgɔn ma Garanke ko de sabatilen bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko Alliance des États du Sahel n'o ye AES ye Mali Burkina Niger jamanakuntigi saba u kɛn bɛ ka jɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Mali jamanakuntigi lajɛ o de ye général d'armée Assimi Goïta a ko n'i ye Burkina ta lajɛ o ye capitaine Ibrahima Traoré Niger o de ye général Abdourahmane Tiani sɛbɛnnikɛla ko a ko ni sɔrɔsikɛ saba Garanke u kɛn bɛ ka jɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka jamanadenw lajɛ ka san lajɛ ka dugu lajɛ ni ka u ka jamana ka nafasɔrɔ sira ni k'o lajɛ ka tɛmɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko bagabagali foyi tɛ ni cɛ saba b'o kumakan kan o b'o ka hakilina kan sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni ye ni jamana saba ye u sɛgɛnna u ɲanina Garanke u tɔɔrɔ la bamanca wale n'o ye tourisme djihadisme Garanke k'a ta ka na cun an kan an m'a ɲini an m'a san Garanke ala ni juguya ni jamana sabaw ka nafasɔrɔ siraw kama ni k'an ka jamana k'a bɛ sigi a sentigɛ kan sɛbɛnnikɛla k'u tɛ se a ko n'i ye ni cɛ saba lajɛ Garanke u kɛn bɛ jɛ k'u kan kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka min ye hakilina ɲuman ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ min ye dɛmɛ k'o ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ min ye sɔrɔsiya Garanke u b'o dɔn k'o dɔnna kari lakana baara u b'o dɔn k'o dɔnna kari sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nansaraw ye ni ka an n'u ka jɛɲɔgɔnya Garanke minnu bɛ n'u ma sɔn an ta ma an kɛn bɛ ka min y'o jɛɲɔgɔnya an kɛn bɛ k'o lasa nin wagati la nka maa minnu sɔnna an ta ma Garanke i b'a ye k'a fɔ an n'olu cɛ i b'a ye k'a fɔ ko bi de ka di sɛbɛnnikɛla ko Mali ka taa bila Burkina Niger an bolo tɛ tunun min ka dan kɔfɛ bilen Garanke min ye jagoya baara ye a ko k'o banna o ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i ye ni jamana saba lajɛ min y'u ka espace aérien Garanke ni k'o kɛba ko kɔtɛ k'o fana banna pewu ni jamana saba Garanke n'i y'an ka sanfɛ espacew lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'a jɔyɔrɔ ka bon fo k'a damatɛmɛ n'an y'o datugu maa min ɲɛ Garanke k'e e ni ɲani e ni tɔɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Faransi ye ale n'a ka ɲani n'a ka tɔɔrɔ Garanke i b'a ye bi k'u bɛ kinikini belebeleba la n'i y'a lajɛ Faransi tun sago n'a dɔngɔ ye min ye ni jamana saba kɔnɔ Garanke k'o banna o tuma n'a dun ma k'a fɔ ko jɛɲɔgɔn kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka nafa ni tɔnɔ bɛ yen nka min kɔni an ka jamanaw datuguli Faransi ɲɛ Garanke k'ulu bolo de fila b'u kun ka woro to an bɛ don min na ko bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ni jamana saba ye ko don n'a nataw la k'a bɛ se ka janya walima a bɛ surunya Garanke ko jamana mago bɛ min na jamanadenw mago bɛ min na Garanke k'a bɛ waleya a bɛ sɔrɔ dɛ k'a bɛ kɛ dɛ o bɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min y'an ka souveraineté a lakika Garanke k'a baaraw daminɛna ka ban Garanke min y'an bolo tɛ tɔnɔ min ka d'an ye waati bɛɛ minɛn ka d'an ye waati min na an bɛ taa san maa min ka d'an ye an bɛ taa sa o fɛ waati min ka d'an ye an bɛ taa san nka Garanke ko n'i kun ye kunun lajɛ Garanke an tun b'a minɛ Faransi de ka dabada a bɛ taa san yɔrɔ min na olu de tun da b'a la wa min ye olu ka commission o de tun b'a la an bɛ minɛnw minɛ san Faransi ka commission tun b'a la n'an ma ja ma minɛnsan bɛ dabila u ka tabali jukɔrɔfɛn n'o ye pot de vin ye sɛbɛnnikɛla ko Garanke o tuma k'an ka ja an ka to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ an ka daw la an ka sɔnw ye Garanke ko ni ala ni kira sɔnna ma jamana saba in a sago bɛ sɔrɔ kunnafoni fila de an ye min bɔ les politiciens africains kɔnɔ u ka bi bɔli don namu an ka taa e bɛ se o ye tiɲɛ ye le républicain mun bɛ yen a kumana a ko cogo di maa min ye sɛbɛnni kɛ jɔnni Majasa Kaba Jakite
Majasa Kaba Jakite ale ye sɛbɛnnikɛla ye nka Jakite min b'an bolo o bɛ bouton digi a bɛ ja ta bɛɛ n'i ka baara don dɔ ka sɛbɛn dɔ ka bouton munumunu dɔ ka kumakanw lase n'o kɛra ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛn kojugu ale le républicain alala a kumana a ko cogo de sanfɛ pankuru Faransi k'u bɔra an fɛ yan pewu bɔra dɛ namu wulibali don Bwaniya ko ta k'a lajɛ kunnafoni min n'an da fil'a la ya kuma bɛɛ a la ko a kɛra sɛbɛnfura min ni tɛgɛnɔ kɛra a la juin kalo tile 15 san 2026 o don a tɛgɛnɔ min y'a kɛ madame Hawa Tarawele Jakite directrice pays d'air France Mali kɔnɔ yan o don ko u y'a ɲɛsin direction générale de la société ATS de la o de ye partenaire ye u ni ɲɔgɔn cɛ ya kuma bɛɛ a la n'olu de bɛ ca kɛ compagnie nin document min n'o ye sɛbɛnfura ye n'o b'a yira ya kuma bɛɛ a la ko u y'u ka baara bɛɛ lajɛlen jɔ ya kuma bɛɛ a la ani u ni an cɛ n'o ye Maliba ye o la sa i bɛna ka n'a ye ko kabini juin kalo tile 30 nata i bɛna ka ye ko correspondance ko compagnie o kɔni an ye foli ta u ye foli ta k'o ɲɛsin an na partenariat min n'o tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye baarakɛ ɲɔgɔnya ni tɛgɛ di ɲɔgɔn tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ ko an y'o kɛ ko fo ka taa se a dan na an bɛ yɔrɔ min na komi sisan a kɔni ko k'a ɲɔngirila nka k'an to jɛ la baara k'an y'a kɛ ni jɛlenya ye ni bonya ye ni karama ye nka nin waati kɔni na wa ko a wuli ka jɔ ko a banna an ni ɲɔgɔn cɛ pankurun tɛmɛsira k'u y'a datuguya kuma bɛɛ a la o de la référence kosɛbɛ a ka fɔ ka d'a kan maaw ka se k'a faamuya référence i bɛna ye jamana damadɔw bɛ yen ya kuma b'a la olu ka pankurun ko Mali bɛ o la ko kabini cɔcɔ kalo tile 7 san 2023 référence ko kun ye a yira ya kuma b'a la pan ni an ka jamana la ko k'o ɲɔngiri ya kuma bɛɛ a la o kɛra an y'o tɛmɛ Ɲamɛ bɛ o la n'o bɛ Niger ko fɔ Wagadugu ale fana bɛ o la ya kuma b'a la u ka nin kɔrɔfɔ min n'u y'a tɛ ka sanfɛ sira k'a datugu ya kuma b'a la Niger ko kɛra waati la waati min ni coup d'état o kɛra juillet kalo tile 26 san 2023 jamana in a kɔnɔna la olu fana ta o yera a la Boy Jabatɛ i bɛna ye yanni u ka a fɔ ko pankurun ko k'a bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ wa ko y'a sɔrɔ an n'u kɔni ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ka segin Zuwale da pankuru jamana 2 ani ɲɔgɔn cɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na komi sisan alala pankurun ko la k'i b'a jate minɛ k'a fɔ ko u tun bɛ pangu 7 u tun b'o kɛ ya kuma b'a la an ka jamana a kɔnɔna la Wagadugu ta o fana ta kun dadɔnnen don an la o kun ye 4 ye Niger bɛɛ ten ya kuma b'a la nka sisan an kɔni ta a jɔlen don ya kuma b'a la k'a ban pewu voyage t'an ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛgɛ di ɲɔgɔn dɔn ni jamana 3 n'o bɛ alliance des états du Sahel AES n'a bɛ o ko fɔ sɛbɛnfura an y'a bɔ le républicain kɔnɔ Majasa Kaba Jakite ale ka tɛgɛ nɔ don Garanke ni kunnafoni mun filɛ nin ye nin kɛra dabali banko ye n'o tɛ a tun b'an bolo a tun b'an kɔnɔ Garanke ko référence taara mɛnna pankuru ti ka na a ti ka taa Garanke nka ja hali bi olu tun bɛ yan an tun t'o kalama yɛrɛ o tuma nin ye nin ko bannen Garanke o tuma an bɛ bi ta bila yan sabu fɛn banbali jate dɔn Garanke kibaruya min tun b'an bolo kɔrɔ bi o tuma nin bɛ dan sigi o la Garanke an y'o de fɔ n'i ye nɛn ye bolodenkɔniw ni ɲɔgɔn cɛ Garanke n'a tɛ tulu nɔfɛ a bɛ kuwa nɔfɛ janko ni ka salo ka taa fo nɔngɔn na o tuma u bɛ sɔn ka k'a tululama ye o tuma sɛbɛnnikɛla an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Garanke maa minnu fana bɛ k'an lamɛn Garanke an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Garanke an y'o de fɔ k'a f'i ma k'i sama ka tila k'a f'i ma k'i sonsa Garanke o tɛ ko ɲuman ye arajo jɛgɛ fɔ ye arajo min don min kɔni bɛɛ lajɛlen dama ka kan la Garanke dugu ma jɛ ka ban min ye dɔnkili duman ni fɔli duman kunnafoni duman i b'a ye k'a fɔ jama kɛmɛ k'an dɔn n'o de ye Garanke an bolo tɛ jigin an fari tɛ fa an bɛ tɛmɛ n'o baara ɲuman ye janko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta n'i ka nafa sɔrɔ Garanke ni foroba foli kɛra ka bɛɛ lajɛlen kabini sɛngɛrɛ e n'ale tun bɛ ɲɔgɔn bolo hali bi min ye Mamutu ye ale de b'o baara kelen na sɔɔni a bɛna sigiyɔrɔ labila Jibi ye o tuma Jibi k'a bisimila min ye nɛgɛtigi yɛrɛ ye n'o ye Amedi ye kabini 11h
a jɔnba sen kan i b'a fɔ ko sɔrɔsikɛ min ye sɔndumani jaduma ale de tun bɛ k'o lamaga janko lajɛlikɛlaw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ yanni ni an bɛ kan bɛɛ da ni ala ma basi kɛ bi kunɲɔgɔn nka min ye sini juma o fana ye kunnafoni di bɔra ye sabu kunnafoni bɛ daminɛ ntɛnɛn ni ka taa kun cɛ juma la min ye kutubaw ye sini juma kibaruya bɛ cogo di an n'an da don o la o tuma n b'a fɔ sa aw ni cɛ ka lamɛnliko ɲuman na ani cɛba ka kulomajɔ la mali kɔnɔ mali kɔ kan wa sala